ba kɛmɛ ni yɔrɔ du ko ala ka hinɛ e la nkalon wa wari n'u y'a ta u t'a don dɔ wɛrɛ la koyi kɔnɔbara gulɔbara ani bɔbara walima n'u sara u denw b'a tiɲɛ jugu tilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn wele tribunal la n ko jigila tigɛra Mali ko la mais nka jigila ma tigɛ ala ka masaya la an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ min minnu kan ka ala fɔ anw ye k'an kuntigi kisi ni nɛɛmaba ye k'o ka sira jira anw na olu yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn classé kunu dɔrɔn kɔrɔ an de tun bɛ k'a fɔ rapɛrɛw ye k'u ka classe dabila ja classeur wɛrɛw bɛ jamana in kɔnɔ minnu ka classe ka jamana in ɲagamili n'i y'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɔ a la tɔ b'a dɛn n y'a fɔ piyan fo n dabara cɛmancɛ o kun tɛ ci n tɛ tɛmɛla wayɔrɔ si fɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ aw ni ce a yɛrɛ où est la jeunesse du Mali honte à nous jamana jeune bɛ ko baara tɛ yen mais portable b'an bolo min ka ca 100,000 ni kɔ ye e bolo ko o 100,000 tɛ se ka entreprise dɔ dayɛlɛ e ye pinɛkɔli yɔrɔ walima lavage parce que a b'i kɔnɔ k'i valeur ka bon ma an ye forow fili ka taa an daga damanda ni duguba kɔnɔ sanu tɛ sɔrɔ an t'an yɛrɛ sɔrɔ où sont les jeunes malgré qu'il y a des jeunes qui sont en train de se battre pour ce pays dengue ni dusuntanw bɛ sisa min na bɔlɔn fɛ an ka ɲamakalaw bɛ min ɲamakalaw minnu tun b'a fɔ hɔrɔnw ye kunu karisa i cogo dɔ i b'i danbe tiɲɛ nin man ɲi la ja ɲamakalaya yɛrɛ ye hɔrɔnya dɔ ye nka anw ka ɲamakalaw kɛra nasabaw ye ɲamakalaya bafouera société civile bɛ min anw fana an baw bɛ min mara tiɲɛna an b'a faamuya an b'a jaabi taa dɔgɔtɔrɔsow la bi i b'i jigila tigɛ ala ka masaya la pour que dɔgɔtɔrɔ k'i furakɛ a b'a f'i ye ko k'i ka sɔrɔ a ka clinique la les hôpitaux publics sont devenus des abattoirs garange mana golo fara a bɛ jɔ a ka sɔrɔ kan mais ni dɔgɔtɔrɔ ye golo tigɛ an b'a da ala la caman sara dɔgɔtɔrɔso la ala nɔ tɛ an ka enseignants bɛ min an ka lakɔlimɛtiriw lakɔlimɛtiriw b'aw fɔ a y'a barika n kabi kunu lakɔlimɛtiriw de ma ani bi ta kelen kelen sabu ja ni ye diɲɛ kɛ so ye a dajuru bɛ karamɔgɔw de bolo lakɔlimɛtiriw a y'a barika aw min sɔnna k'aw ka dɔnniya don fasodenw kunna n kan tɛ bi taw ma dɛ minnu dɔw b'a fɔ ma fi bon n b'i la passer bac la mais an bɛ taa physique chimie kɛ chambre de passe la honte à toi où est ton serment d'enseignant ne tɛ ka jɔn ni jalaki ɲini koyi ne ko de lakɔlimɛtiriw faso ɲɛmɔgɔw ani denmansaw a ye fɔ ka bɛn kɛ jamana sinɛsi ye denmisɛnninw minnu olu ka kan an mago b'o dɔrɔn de la mais denmisɛnninw ko cɛ kalan ma n'aw ye koyi an ma tila bɔtila taga la an ma tila moto numpan na circulation na n'aw bɛnna la a b'a fɔ an m'an diya fɔlɔ an ka armée bɛ min n ko n jigila tigɛla Mali ko la mais n jigila ma tigɛ ala ka masaya la Mali sɔrɔdasi de tun bɛ taa wali jamana kɛlɛ ba kunu hali a tɛ gilet de pare-balles don e ka kan ka armée détruire cogo lajɛ armée jafana jɔn fɛ e b'a la ne b'a la an bɛɛ b'a la des généraux sous des crimes des soldats au front qui meurent tous les jours honte à vous et ala e ka taa anw ka kan kɔnɔ bi i bɛ mun ye filiyatɔw yatimɛdenw minnu dɔw t'u faw ye yanni diɲɛ wuli cɛ ala de tɛ nin na koyi ala sen foyi tɛ nin na malidenw an yɛrɛ de mali janfa mali jugu tɛ mɔgɔ si ye malidenw yɛrɛ kɔ sabu ni basa pɛrɛnna kɔgɔ bɛ jɔ
Boni koko pere na basa be do aflabe. Ah, vous voulez nous faire croire qu'au centre du Mali, quand on y flow be kelela. Ne koko galodo, c'est faux. C'est de la pure manipulation. Tu vas vous donner mana haklouche. Walay, no ka soro tiendo, ko dogono ni flow bu nyona. Ama se force étrangère intervention kam mala ama soma. C'est simple. Am bemba ka we minglanga ta ko sina we anga nyo bafue. Hey, ay dogono la sigia, aka flow la sigi. Bozo kele nga sigi, ka nyesin dogono ma. Numu chekele ga sigi, ka nyesin flow ma. Dogono, bira po amba ujele. No ka soro. Dogono, no ya soro. Ko tiendo nyami tawga dogono hala. Jom mimbe dogono ni bozo che. Ko kaya ba nfo ga ma ba. Numu ke ba yele ma ba nyesin flow ma. January pour la nyama trigate no ka soro tiendo kaye flowe nyama tawla jomi me flani numuche ay ma fada wala kala bu baka soro force étrangère manama juge wa Israël la justice de Dieu est la justice la plus juste wallahi ini ka juge ya dondo masado bi juge halati me sondro ay hakaw sigi muso ka hakaw bunyana te jamana ngono jonga hakaw bunyana ba ni ju bunyana te ngo mali ni tunyali jene ngono wala hakka tinya mali wo aya pebo ka histoire la kosi ni sunjata histoire fora onga génération de bafo mythologie do mana kan fo c'est faux mais andale ndo tubabu ka histoire kan fasia histoire la goshi wa andale ndo la ko Père Noël bi wuli sugele ko ka kado de yen dem sen bem Père Noël ni klobere aki fani ba ko sona mi blaga ta nyama ko mbi 10 ans di ma santa ni sera ka kado da dem sen bem ala kana barka do galodo c'est faux amba na mbembo ka histoire la anyala mi ba be to abu kan fola nunde faden to bita kalanke kanu fasojo malien de bita kalanke kana fasochi aya la je na ya tele journal la je dongoto ko uba utusi ko da mesdames et messieurs c'est bonsoir au titre du ministère avec Gallo au titre du ministère il y a Gallo de aya fo kana mi kamime bamana ga afa ka no mais le français est élastique. Ou va nyagami. Ngo djeouli là mon frère. Djeouli première mi-temps bana, à deuxième mi-temps bana, ma prolongation. Djemaoulia. Ah, Mali konobi. Chebe chekanu musobe musokan. Mfanimba. Dine boy sakana ka ala koe. Esi aramadien ala hakli biso. Quelle animosité. Bo ala kan nyanga ta bebe jamana ka wa ko la jugu baga ya ambala ka de muso aw de ba ko la jugu ya parce que obi sage nu taga tugo aw de ko enterri kasro jamana muso bebe kule ni kasila ala jento ngodo ko chati ka soro ko frute chedo bi sakita la e nofe ala tanama ko bi ka kinyena e ma fusiro la e ko ala ke hamigla nyaro ala bi shaola wa mimi fawaye amusoma nunu ijija mon frère ou gani furu muso sorore wallahi billahi parce que nabi li walla e bi danai waga nu ya mi no bitana e fo Dubai anga duchira barka e fasira shinju dauti yeledo bali mo te kuma nyoma fe muso kelen dio be kata nyogon dabali moru fe he muri juni ni ka dabali saya meleke bi joy dalai tise ka dabali de wallahi barakatuna ngo baba kelen de kumbe du bolo kunu kan le goro che bisaba ka soro milliard ta kun fonctionnaire d'état te mais bi du be gloni be baba ka pensionna shube ka nyana ma balo jamana nkono barka e fasira muso ko kuti shabeke bli ta chogo dawla ka ta ambawla yow barka nyinina
sabu muso bɛ wuli k'a bɛ fajiri ka ji kalaya ka d'a cɛ ma ni cɛ y'a ko a bɛ ji di cɛ balimaw ma u b'u ko u bɛ na a bɛ daraka sigi cɛw bɛ daraka dun muso bɛ taa jiginɛ dayɛlɛ ka suman bɔ k'a susu a tɛgɛ la k'a bunte k'a fasa k'a mɔ k'a kɛ to ye k'a ta k'a da kun samara t'a sen na a bɛ tɔgɔma 2 kilomètres ka taa midi kunbɛn foro la n'a sera a bɛ to di cɛw ma cɛw bɛ to dun ka taa yirisuma la n ko muso in bɛ wuli a bɛ daba ta ka jigin a cɛ ka foro kɔnɔ a bɛ baara kɛ ni tile bɛ na bi a bɛ to minɛnw ta ka lɔgɔ kari k'a da kun ka na ka ji kala ka surafana tɔ tobi ka cɛw kɔnɔ n'u nana a bɛ ji d'u ma u b'u ko n'u y'u ko a bɛ surafana di u bɛ surafana dun cɛw bɛ t'u da muso tɛ da a bɛ to minɛnw ko ka sɔrɔ k'i ko k'i jɛ ka taa fɛ siri a kɔkɔ la a ka hakɛ to a b'i da cɛ kɛrɛfɛ ko kɔkɛ yala i bɛ se ma suna ni farida ala ko a ma ko barika ko ni muso min dumina kan ale b'a bɔ larusi la ka jigin diɲɛ kan n y'a fɔ biya muso kolondenw cayara e ka na anw ka duguba kɔnɔ na duguba kɔnɔ bamakɔ wa ni muso donna novelasi filɛli la dɔrɔn a haramu sani yɛrɛ slogan tɛ dɔwɛrɛ ye ko votre cœur bat plus fort o tɛ ka arrêt cardiaque kɛ k'i yɛrɛ faga wa o musow de b'a f'u cɛ ma ouais si je connais mes droits et mes devoirs anw émancipé la n fa ni n ba n'i ye muso kalalen cɛ y'a bolo su fɛ n'o y'a kɔrɔkɔrɔ dɔrɔn a bɛ sin ka fɔ a ma excuse-moi k'i ba kɔsɔn i kan to j'ai passé une journée très fatiguée k'i cɛ jɛ defu la ko ala ka bagi di den ma nkalon don n y'a fɔ piya fo dabara cɛmancɛ n da tɛ ci n kun tɛ fara wa yɔrɔ wɛrɛ tɛ fara an ka mali ye yelen de